Champion, Sam, comment tu as fait ça va? Ok, tu vas bien. Ici. C'est baru fakalen do bide. Ouais. Tu vois? Ah? Tu n'es qu'un muso bi ɲɔgɔn na sa. Cɛ fana kuma bɛ I ni ne ka muso bi ɲɔgɔn na. Ah. Ai ni ka ni boga ten. Et puis ne yɛrɛ ma na ni bɛɛ kama yɛrɛ. Ne nana te de kama nga cɛ an ka te première duma wuli an ko min ka cɛ. Problème t'a la sa. Ah? Am te wuli. Oh kuma bɛ aw bi ɲɔgɔn na. Jogo so tɛ sa. Ne y'a fɔ de. Ne kuma na na. Eh, I y'a fɔ? Nga cɛ a ye jumɛn de fɔ? Ah? A sɔnna? Cɛ kana dusu kasi sa. N'a sɔnna ne bɛ kɛ tan. Ah, vraiment ne yɛrɛ y'i sɔrɔ cogo min na. Oh, n'a sɔnna ne bɛ kɛ tan. Ne siranna fɛn fɛn o de don. Wa mun juguyala ka sɔrɔ a bɛ ka nana Mohamed tɔgɔ de don kuma kɔnɔ. Mohamed tuguni? Ani Mohamed tɔgɔ in de bɛ ɲɔgɔn na halisa? Hali. A nana o tɔgɔ don kuma kɔnɔ vraiment ne ni Mohamed dɛ a donna ta dɛ a bɔra ta dɛ ne ni teri ye dɛ a kɛra tan dɛ kuma kirikara dama. Mais sisan I b'a fɛ ka jumɛn de fɔ? Ani Mohamed ka ko in kama I b'a fɛ ka a to pe quoi? Ne kɔni n'i ye ne ɲininka cɛ I kana décourager a ko la. A bɛ ka ko mun k'i la cɛ o kɔrɔ tɛ a t'i fɛ dɛ mais i ka courage ta hali sisan I cɛsiri a cɛ dɛ I b'a sɔrɔ. Cɛsiri wɔrɔ quoi. Courage ba parce que o b'a sɔrɔ I ye kuma fitinin dɔ fɔ a bɛ kuma tɛ I bɛ décourager I bɛ t'i sigi o tɛ o I bɛ tugu a nɔfɛ dɛ hali n'a y'i nɛni n ka cɛ I bɛ tugu a nɔfɛ. Champion. Isi baru kan kuma in. N ka cɛ ne ye mun f'i ye. Di fara ko la o nɔ bɔ ko la dɛ. Yɔrɔ sabu n'an bɛ tɛ sigi. Tɛmɛna o la fɔ ba. I bɛ fɛ bila ka kɛ cogo di sisan. À chaque fois ne y'a ye. À chaque fois ne y'a ye o kelen don I kana décourager. K'i kunkolo ka ɲi. A cɛ ko an mate de kɛ. Bon a mɛn o mɛn o la kɔni a bɛ taa bɔ Mohamed ka segin de kala banci. A tɛ se ka dogo parce que sigida bɛɛ bɛ Mohamed ale yɛrɛ t'a dɔn. Mais champion ne kuma gɛlɛn f'i ye. Wallahi ni décourager mira ko ko la. Dɔ bɛ na Mohamed senka ye. Ca. Eh n ka ca a bɛ rentrer kɛ parce que I b'i ka suma donc I bɛ courage de ta. A ko ko la. On n'est pas bɛna kɛ n di fara la ye. À chaque fois ne n'a ye ɲɔgɔn ye n b'a koro. Cɛ tɛmɛn'o la. Cɛ fana ka te ko cɛ. Non. Cɛ warimisɛnnin tɛ kun bi dɛ. Ah champion. Ok faut pas te sa. Ah quand ça me quitte là. Bu tagara sa. No kunkolo ye baara kɛ. Non ko n bɛna te duman dɔ wuli ka d'i ma. Ok faut pas te n ka cɛ o kelen. I teriya dɔ. Mira. Sam. Ça va? Ça va. Quoi quand? Ça va? Ça va. Tu vas donner un mot au là. Tu as un beau style là. Tu vas donner mon verre de bila. Mais moi faut pas faire pour y gagner la même fois. Ah, Cloville là ça. Cloville là. Oui, faut pas te. Cɛ I yɛrɛ bɛ ne ni n ka cɛ don Saka kɛ. He o Saka ko kuma in ka ɲi yan nɔ. Saka wa e bɛ fɛ ka Saka ko kuma jumɛn fɔ yan nɔ sisan? N'i ye Saka ka nafigi de k'i bɛna Saka ka kuma fɔ ɲɛna n ye mun fɔ Saka ɲɛna est-ce que a y'a mɛn n bɛna sigi k'o kelen de f'i ɲɛna. A ka fara Mohamed la bi a ka fara la sini
ne ni Shaka ye teri de n'a ti o règle continuer a bɛ dabila an bɛɛ ye teri de mais lamɛn fɔlɔ n'i y'a ye ne y'i jogo kun min fɛ c'est que fɛn dɔ de bɛ i m'a fɔ ko i ni Shaka aw ta ye teriya ye teriya kɔnɔna la fɛn caman bɛ se ka bɔ a kɔnɔ fɛn caman bɛ se ka bɔ a kɔnɔ n'i y'a ye Shaka kuma ne fɛ c'est que fɛn dɔ de b'a dusukun na o de kama a y'a f'i ye Samke ne ga kuma bɛɛ faamu dɛ mais teriya dɔrɔn ne bɛ ne ni Shaka cɛ ne ni Mohamed bɛ ɲɔgɔn fɛ ka ban sisan o kuma in yɛrɛ nɛgɛ fosi tɛ ne na ne y'a fɔ Shaka ɲɛna ka ban an ka to teriya in cadre kɔnɔ a banna ne bɛ o de f'i ye o teriya kɔnɔna la i ma sigi ni fɛn mun ye o bɛ se ka bɔ a kɔnɔ ne b'o fana dɔn mais ne ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ ka ban mais Shaka fana b'i fɛ Samke ne yɛrɛ bɛ Shaka fɛ o mais teriya cadre kɔnɔna la pai ne mɔgɔ bɛ teriya cadre in yɛrɛ kɔnɔna la n'i y'a ye teriya i m'a fɔ ko teriya cadre in kɔnɔna la teriya cadre in kɔnɔna fɛn caman bɛ se ka bɔ a kɔnɔ i ma fɛn dɔ de bɛ Shaka dusukun na o de déclenchera i m'a ye e ta a ko n b'a fɛ ka e ta fana yira i la pour que aw ka se ka bɛn wa a bɛ o ko de la dɛ Mohamed fana nana a da don kuma la ka taa kun min fɛ ka fɛn caman fɔ a kɔnɔna la sinon vraiment i ko ka di Shaka Samke ne bɛ nin bɛɛ kalama mais ne ni Mohamed bɛ ɲɔgɔn fɛ ka ban mais aw bɛ ka kuma minnu fɔ a kan kɛ a m'o ta o ɲɛsin ne ma fosi ni tant que ne yɛrɛ ɲɛ ma Mohamed ye nin ko ninnu na ne tɛ se ka fosi de fɔ a la mais n'i y'a ye an fana kumana Mohamed ka kɔ la c'est que an bɛ Mohamed de dɔn parce que Mohamed bɛɛ b'a dɔn a tɛ baara ɲuman kɛ wa a bɛ tugu musow bɛɛ nɔfɛ i m'a ye o de kama Shaka fana bɛ k'o f'i ye ne tɛ se ka girin ka aw ka kuma ta k'o kɛ prévu fo ne yɛrɛ k'a ye ne yɛrɛ y'a ye waati min na wa n sɔrɔ ka kuma ok faut pas te i y'a fɔ cogo min na an b'a kɛ ten mais faites attention Mira. Shaka mun bɛ Ça va? ça va Ko kaɲi. i b'i jɔ ɲɛ sira la mun Ayi non a kɛra baara ye. Donc n bɛ n jɔ ɲɛ sira la. Cɛ e fana sa o kuma na ne tɛ se ka hali n jɔ an ka so filɛ yen nɔ hali n tɛ se ka n jɔ kɛrɛda fɛ ko ni e bɛna tɛmɛ ko e kana ne yɛrɛ ye fansi fɛ yan. Cɛ fana k'i ka ko de bɛ tan nɔ kuma mun kɛlen don han? Non, n ko ninnu dabila sa cɛ han? Ayisa e bɛ taa n'o ye han? Shaka n place mun bɛ yen Ayisa mun b'e t'a dɔn? ne t'a dɔn Hmm? ne t'a dɔn Mun b'e t'a dɔn? Shaka n place Ne ye kuma mun fɔ o kɛra cogo di? an ye kuma jumɛn Ne ye kuma mun fɔ o kɛra cogo di? U bɛ Mohamed de kɔsɔn i bɛ ka nin ko ninnu kɛ. Ok, pas de problème. C'est bien. Bon, i bɛ ne yɛrɛ jaabi bi ou bɛ ne tigi bi taa? I bɛ ne jaabi bi ou bɛ ne tigi bi taa? Shaka n place k'i jaabi mun na Mais ne ye mun fɔ e ye? Ne m'a fɔ e ko ne bɛ fɛ i bɛ ko teriya n ko a ma ban o. Teriya b'a kɔnɔna na bɔ. Mais e bɛ ne jaabi de i nana i jɔ ko Mohamed bɛ tonton Mohamed bɔ. ne ye mun f'i ɲɛna ka ban Shaka o de don e ni ne ta ye teriya de teriya de b'a ni ɲɔgɔn cɛ E y'o de fɔ ne ɲɛna o don donc ne y'o de fɔ ne ɲɛna sisan ne mago bɛ mun na i b'o dɔn ne bɛ fɛ sisan k'i ɲɛ kɔrɔta k'i ɲɛ jɔ ne na sisan i k'a fɔ Shaka fara n t'i fɛ i y'a faamu ne miira t'i fɛ i ka fara n yɛrɛ de fɛ ne bɛ fɛ i k'o de fɔ ne sisan. Shaka n
ambla bansa Aïssa, il connaît la maison, il faut ne ban. Ne la me ha bon. Oh, il faut ne ban c'est ça. Voilà. Voilà, prévu là. Donc on va dire tu sais qu'à fort. Donc on va dire qu'on est cadé. Tu peux bien mais il veut qu'il y ait jogo Mohamed ka ko ni. Donc tarana ne Shakam blanga tabay. itne bolo mi yere de bolo. Ne tara parce que ne bari be gane kula shamna tachi. Kan ne kuna amna tachi lawa. Tara. Moment ça va. Ouais, ça va. Ma ngara to wod. Wala ne me gamba gamba. Bire blage ko na no ne bi anna bi ni ngana yar sababo. Yara yo ki bi parala. Me barade. Mais au moins ça ne barala. Era baran famana ça fait 3 semaines maintenant ma ñoga ngomi ferege pour ya nga ñoga be afo bi baran fona. Avec ya chuko de baran ne di barala ne ko me ngaga. Mais pour moi la bara blage na nga ñoga ube. Oui, nyame ni wote ndo. Akuma kibarad meme. Kiware ya foite nyana fingo. Ma nyana finta bara jonna. Ene to godi. Ada borere. No ada borere parce que mo chamane bi wele nga ñoy nga sortu ke ba fono bi bara la re ga do ta bota. Ma kirgara dama ba. Ube ya kil no pale ne do ne mo mu famo. Ko doro ni gachi. Ko ga chando wori. Bara ni fianke. Donc bara no lu ga cha en ne ga ñoy mo be sortu ma. Botalo. Ha? Akuma na fam sa. Ne ne ga ko na fatala e fam fe we mo no ma fa. Fa ba la hi. Non na fa on tala parce que no ko yeni fen no ne bi wele pour ya nga ñoy re o problème e folo. Ube ne ma mu fa me agi no fale ne no mo me no e ga fa ne ta. Foite wala ko nya finya na churumna la America bara ni fian. Dona ni bara yela tambu setu. Non na ma se ga tawo. Mohamed était si wo famu. Ai se ga fa me atere. Dongoro na fara ko ne ne ga ñoy fo ne ga effort be fourni pour ya nga se ga ñoy ati bila dongoro eret ma del ka fo ne fiu ka nga ñoy ama del ga ke fo ne gi wula nga ñoy ere o be problème ube ni ga kuti bulu dalare wo be mundo iti ko nga fo ne jona ñoni akata roja Otesa. Ko na tabulu re. Ai ko na tabulu to ko ha Na finya na churumna. ya fo ne to ko de o fo ne ko me ba Bara yela ko ge ani bara position. donc all time bara la ko wakati bere bi ke bara la amira ni beto ewa juste munebe wo fo ne ta Mohamed anga chenre fanyo ngana. Mgobe ya kuma mun fo wa. O sababu ya antiga to kanyo nganye blema. mais oy mu kuma Ba be kalama. Uwe ga fo ko ibe sungru jol tige ko akilina nyumanti bulo ganya shi musumani ma. Ani fan chama wa. Yere ba to kalama. voilà ndeye ne bi kono e ko ngi shingo fana shangele donc ya pas de problème ko mo ko kuma sirla wara ma ga to gum sa anjo kon tawra mi nga nyoko bla ko la fama No Mohamed o tese fina ga famia. donc mo ko kuma sirla ne ba keta donc yene mi ne mo ka ne motia suno kuma dama fora ere manika mo bi ga kuma chama fane ne mi mino shima ko mais a koti tawra jango dilare da nga nyoko bla ko la fama jama Mohamed o tesa kum nyoko famia balia doroni do. Ai nyoko famia balia to wodi Ango kuma kan. Aïe, non. Nous on n'y a pas ne ti la me faut la blé quoi. C'est bon. Ya fama. Ne bita quoi. Ya fama ne bita. Che Mohamed o déplacer dilasa. Non, ne bita quoi. Ne dilla to godi. Ya fama sa. Aïe baro ni ko nunu madine quoi. Ya fama. E dilasa Mohamed o ko nunu déplacer ya fama. Igoti. Ah. Bon, mon mani ti fe ka se ga nyo rega tukun. Nte se ya rempli. Nenga avertissement la wa ende. Ti fo e fi tukun. Ya fama.
Chara, ça va? Oh, Mira, ça va? Ça va. Ah, non. Ah, comment dire, courage, non? Un exercice d'horrible. Ouais, c'est vrai. Mais on a tout fait, non? Alors, on a tout chine, on a acheté tellement bas de là. Comme lundi, à Kangamine, on a tout chine. Mais tu dois ver. Tu l'as vu là? Ok, à tel là, pour le masque là. Ouais, non, non. Chara, Corée m'a dit que Kadimi Goro. un coup de mat. Ay, Kadim. Ah, ay, Kadimi Goro Chukudi. Ma Dimi Goro. Hi, ay. O como te vena go. O te mene de ça. Ne a essayé que la femme bon. Beniga femme al chukudu. O te kojige o. Te kojige o te mena go. Ango kuma ere to isa. O ko nu to. Oh, eu ko chi me. Não me fez o definir, não era no momento por a não conhecer. Ah. Le kuma no fanya na yake kuma le to ko nuke. Fine kede bayre na chama chama. Okay. Lantara, na ko ata ko nuke. Ala kana ke ka ko nuke. Ya. Bado. Beniga ilero. Ya fam, abjiro abi banka ni mo me abi ba ko nuke. Na o kele la abi jaw. Ya. Amale to bugna ko nu bana sa to problème kele te fo ite no ñon fami adro no ni ko na ma ñon fam ka ba mo c'est fini ko kele ka fo ko na fo kele munu ti munu hakika do ko lebe ni ko nu de ya fuma ya yenga muso yi mira na tele ko amaga to ko na shina mi fen ke ko voilà ambe Era mutato a fare la stampa, nega rola ok. oke problem dala ntachila ibise kata dala E tu diga kata e kono dala. e te kono dala ke mtakana ntimeo dans 2 minutes Chenga che ni yo muswara che ambara kudmo na sa che woro blog dala. nzolmi Mirage. No, iworo ni mena muso yela ne ma nyoy. Appena la che. Ali ni jend no manga che ne bison afere ga warto. mona e akan ko ya fam e ka i poeti ya ne tala ko fefe be ni mira kam ne da fudi tala ne ka papa ka to la ya fam ni ka srabe ni mira ka kula wa e na ka ko da na wati ne ma bua kala ma do ma kene nyeno ko ba siga gla ne se ka Ai mi da do. akan ne da fudi tala ne mtaka ko kambe Yalo mami. Wa. Tagara famare. Maski wale nyana timbare bina la wala. Na dabla sa tere wa be la mabe. Je no de fisa, jembe no muso kamige bo. Maski wale kadne ala de ame. Tagara famare kadia no wa shwina wa. Ok, 20h nous on va 20h pile. Voilà, il y a. Voilà, on va get 20h. Voilà, on va bien on va tout. Ya lao. Cheno ko ngara tenga te bochi ma mo nebe. Ha? Ibi wati memi gi wole che iti warchi na mai bisi ka tuire ni ta nya mai inyo na wara ba chi ne ma de. E wanan doro ke go chi ne ma ibi jone da la don ta bota na.
suis une arme. 29 pile wakati quoi. Et wanan dora ki go ci ma bi jogo fen fen. Ci farana o ci tem tim ma ndoy. Oui, allô, Fatim. Ça va? Ah, tiens, Fatima, grave, mais il y en a film par là, voilà. Mais est-ce qu'il y a un film ouais, bon. Il y a non, 20h, 20h. Ay 20h mai 20h mai ni flash mai ma ke 22h30 yo voilà wa sur on la marga tu la femme Fatim de Fatim non je t'aime kadi est trop voilà OK quand même baba lo abulo ko amia automa ba amira wole go kana kungo te tourner don. Eh mira. Eh bien depuis what man. Depuis what mu na bi ga Fatimu de tena bawde wele ne biya wati. Je wote sa ngon ne ne terum sore. Ni terum sowa. Terum so jume. Ne terum sore. Ibo fi yara de jawu ga kuma munu fo he da severedu. Abechen. Yara ba be ha. No be ne terum sore sa. Terum so fo ita je temme fo terum so nyana. E bore kadne sa ganan kena la sa. Iman ne toy. Na chama ne ga fishtenena. Ke farana kana magana re. Ni magana mi da tugu ni kofe. Dabla sai bore kadne sa. Sabal sa dilla. Ne mandiye. Ibi mun no feta tugu amena shaka kuma fo nyana wallahi mga kuma tugu. Nda tugu kuma inga. Shaka tu. Ete mogola nti shaka to. Ntu anga kanu ga sa. Ntu toy. Faran ala re ni ko nyira ni na bi ne ga se ga ni ko kene be. Kana magana ble ne wangan ko dabla peu. Nto yere. Dilla sa. Farana ba farana. Farana. Mira la me. Bita o fe kana wele kana tanga so dala ble. Bore kadne sa dilla sa. Imanne. Ha? Imanne. Donc e feran ko dabla nto. Ne adabla le ne peu. Dilla sa. E bore kadne so. Ne terum so repoit ne no. Ah ouais terum so yo kuma ne kuma munu medu. Ko yere ga dabla ne na taso. Mirejo sa. Che farana de ya me amomedu. Dilla sa. Wallahi mi pana. Ni gi antoy. Eh, no da to ege. Enera me ga jela re ko. Anga da anga bera dabla sengele. Mena ko ju mena da donc sang comme ega spécialité oui mati donc ne rebe débrouiller français là donc sam na dam OK mira agora edum tia ngelen quoi OK local OK j'étais sur ma sang n'a pas dit ça sama dam mira agradi shawe bado arama den do re re kalunti tumengera jone ngaloti ke jone ngana ngana mke
Tanya fo. Ah, ok. Problème là. Bon, ça nous remonte dissertation là ça. Le sujet de la ima. Il quand on para follow mais ne follow ça. Et vous faut n'est. Shaka he. Ibara momeri yo fuar tiere di an kalunti la. Momeri wa. Momeri he. Mira. Ne a fo yiga momeri ni momeri ka ko ni data la. Mero fi. Anga je singe man. Aba ni na ba no ba be. Anga ta kana ni follow. Sujet mun di la ko ke ba. Anga continue na nga dissertation mira. Apa de ko la ka so ko. Shaka he. Wallahi in chen fo queen. Ibara momeri munya. Akansa era nga ikani nyafo bana munde kele ndo ko nyafo trop pour nga sanga exercice ke kwa Mohamed ta ne beta Mohamed no fe ne beta kumbe abe appel la ani ko Fatim Tokodon abe a rendez-vous di nyoko ma fa ba fo ko jetem Mohamed danga di mara de wallahi o kuju amira abi bana ngone nen Mohamed ga kuri bani shaga ya koma nga banta sa ha ne abani ni sebela ni ngomira e flendi ne ko ni e baro ne ko ni fembe fe mo ne ko e kumina mire e mire kuna jenju ni na no yene take ko ne ma isoro ko de do kara ko iyere ne ke mo ko jugude ko ne mo ka mo ati mo ka kanu yede ko na mata anda do la e o be fo ne ma ne nsimbo akula ah ne mo mer ko ne ko ti bal ne na parce ya ne ba don mo sugu mundo oh ne a essayer go fe ya na ka mi donc il manage atimi ya ye take ko ne bi no fe ko de do o kele ya ni ni fe ah abi ba sa abi bena ya che ne wonne nen Mohamed ga ko bani shaga ya bani ya kana kete sa ai wu si ga fo ke bani sa ne si ga fo te mi ko fe ok dala ya dala ok an obeto ça on continue na nga fin ça mec il l'a donc ça dissertation na quand adam ne dumeni la exercice era de medicine na bishaka beki takiyere ah mira non vraiment doucement mani problème là ça il doit ça ani bna so ça comme na ka tuma balo ube ka kuma mo met fa ka delia ube ka kuma fa ka ko nu la ka be ube solution ta la blincha beaucoup de bani ok problème ta la ni gote non ai je signe akani ka effort don fourni bana mo ngari boya kila kuma ko grata suna kana na je ga fa ka ko ya fuma effort funa bara ya fuma ok donc ça on t'a toujours en temps dissertation Shake era mu fa du adu info mu fa he kala banti ada blasa ne fente ma fora mira e fene ga jume fo inne ga ko he ko me ma fa ke be ne fa na gume fo ga depuis kuma ja no gume go fo watu mo asro mo me ko be ya kilaw donc ko watu temena o ko temena de sanga mumbe sisa o le président de dissertation ko eso go dissertation coefficient 4 ya en base au kabad ani coefficient 4 be ba so na ga ko de kunti sebema mira kaisa anga bibeto ba am kla ko kuma ke ko fe ba ya fu am kla ko kuma ko shaga ke en Mohamed pede kili abe am ko na su kile ni mira ne mo re mo ke mo na su kile churi abe mo ko na su kile ni he chene ra bita ai sai jo e jo na akara repta mi ha ifana itu suka bosa ifana che ne fana menga leke epse ga Mohamed bla do kana kiringa non fait to di tama ko ne ga fana ga kiringa su ango beto isa ne ma ko gi madi ko ifo essentiel ça anga dissertation ko ya anga dissertation ke no ne exercice bana ama ko mato ça ouvert voilà comment bien digner ne mo mettre que c'est ça tu vois comment c'est qu'elle est
claque. Shaka kan wele de. Mi wele de, mi wele. Wallahi mi wele. Maya. Ni man wele mini soran. Aïe, c'est quelle massa. Ya. Kame. Mi wele. Wala bi yera bi fen quoi. Bi labe quoi. Voilà. Mira. Ah non. Les chats rega doy. Ah! Bye bye. Allah. Shaba. Mohamed. Ouais, et ma mira. Mira wa. Tu m'as dit comment faire? Qui m'a mira jolé no fen fe. Ka mira chukudi. Ebna mira ni korole bi mira ni ngali kenena wa. Tu ka so goro do. Atiso, na atiso ko na bina. Ah, aga téléphone ta du ñoko ci. Na ya tiga do fa, na appel tiga do fo. Ko mo ngale no. Tu mira matanen Fatim sur appel là. Fatim wa. Chukum. Tu ne no bi kuma la nga che. Erbe kon fa no atara ne soro la nga che ka fampe gara fa le nga che wuli nga che fu gata. Ay ma fa. Icho. Na. Ko ni. Ko mira dare mu. Atara ne Fatim sur appel la nga che ne no bi ga erbe ko place nga che abina fampe gara fa le ya don ta bota nga che. Ka teni Fatim soro ko. Achira ko. Chira ga fampe ga sho mo bitle. Donc e masaka a Bernia. Ko mi ibise o kuma na ko mi nef la ko ga funu so. Ja no a continue. E kuma fa fo a begara. Ah gara jane ma jole no ko fero we mu lo. Me kuma me fo mu ndingala ko so. Ah America. Ah kai ne date ni mira ko la. Ka fo eten no. Nga chende mesa. Jurngedi. Ay wa weri. Ira bi yelo dege de be. E mani I barne e miracle no. E mani I gloki I sama ne miracle no. Ko ka no ke mangambay. E bi ka ne jo na ma ko ne ke dem. Est-ce que fat e la? Ne te ga buru ne shijile de. Moni ne ne rega dugu jele de sa. Ne shaka rega dugu jele. Oh. Ne ko ne e ga buru shijile ne ka buru kuna. Kura ne rega de sa. Ya fam. Wani kai ni kitila. Ndeme ke ngam minondu. Donc ne a fama sa ne ta to e be fe ko ta kwa cha. Ne ka srabola. Ne ka trabeta to la wa. Hein? Est-ce que na dare ma mo muso sa? Imana muso muso biti gulo la ko na fo norona. Ne ta kwa. Ni kitila ngam minato. Comme kitila minato on ta. Ne to ne ta che. Oh, ta yu ku mobile. O bere ku awo. Mirate o. Tira rero. Yo, e fana ma mekele.